Sherifla TV la jaba bo foni islamia ka foni no yala ka kishina ka hinana ka barka malaw taala dili ala ko ke ka anni aw bela jele nabo aw bismillah aw ka jem kan mandi hukmu kon nala no dine baro mi jem kay na mi wuli ka se ankaramo ma hani kan karamo bismillah wala saka baro ke ni wi dine kuna fununa bi ani ankaramo ani ambal make be nyove no ankaramo Abubakar Sidibe ankaramo Abubakar Sidibe ma dogolente dine buna kuka kada kan islamia tomba do bi jamana kon no jamiyatu ansar dinil islami min yama baye asidi Sherif Usman Malal Haida o ton konnala wajuru karamo ka tom mi o ton kona ne wuduhul islami sarahatani wuduhu mado o ko wajuru kelado ay kalancha monke ni ala sona ma awbi no don aka kuma wucuru yawla ni ala taala sona ama ani ala de binaje ka bi dine baro ke nyofe yani o tie ame ankaramo bismillah akrama assalamu alaikum wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh sidi be ko wasitila da ko yafla fulika an fulaba yana ngado baro alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi at-tahirin wa sahabatihi ghurril mayamin wa man walahum bi ihsanin ila yawmiddin assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh ami tananya alfa abo shitana toroma ko fe kan sinzini ala to barka mai ala mi ko damne na de be ko la ba kishini na chama ni ala fala ko ke an kuntiki muhammad ani asomo sanma ani aka sahaba ni mawu ani unno fetu ma ni mawu fo kata se jewlima o ko fe ami lami wa fo no so gole lo Sherif la tegela ni watina maliko na ni maliko kan rasuluna mo ani ayoro jana mo ka dilala fe amna da kuriyan flami fo ala ka fota ni sababa ben afole ngo fe ka famu katla ka baraka na yala ko no ya ala ko ka kirana so mo kama salli ala rasul sallallahu alaihi wa sallam anta kuma jaya anu do an wala kono bi an fa kuma islamia ka wala minga islamia wala do na hada madiya ya fa wala do yani islamia wala be hada madiya wala dai nyogonde me amba me ani nyogonde me kan nyogonde me bamanangano dine ya ka famuna ani hada madiya ka famu ya nyogonde me remundi alhamdulillah sa kan ni ngali jara ko saba ya so chukon na dago shira tamina tam bele bado ma ya titaka ko kuma dola ka bo ma ya yara ko ka do ali baga ya yara ko wati dola baga ma ko bi joka demendo nyogoma wala ni ko nyogonde me arabu kana wa fo ko at-ta'awun ma huwa at-ta'awun lughatan lughatan at-ta'azur donc ta'awun ko be kan nyogonde me tiga do nyogon fe wa ni mangay kan nyogonde me ni wali kan nyogonde me ni wari kan nyogonde me do wastilahan wala sawala wala la bomba فلا وفوق طبيعة وفضيلة بشرية وضرورة إنسانية يظاهر الإنسان من خلالها أخاه الإنسان ويعينه على طاعة ربه واجتناب معاصيه وقضاء حوائجه وهو سر قوة المجتمعات يقول فرن يغندم دانشو دودو فسهمانتيا دودو مغيا قنونانا adama biya mako do de fenen do mako min konona na mogo bi il mogo nyogon deme ki buru do afe ka deme aka amala batu o kuma na koro fenen do sala mogo do be ni fanta ya gala ka si haga do mala yore ya do ni ndem sabi nyama parce que gala de bina kuma chama ni mogo do ni ala sosola ni na asoro i ala sosoti era janye fu i kelenu ki era mabo ala sosola isekola femi mise ki do ala o be ko fo e gele ade na mogo do be gele aba kan ni bolo bo ise wore me ko dama akuma na shoni minga wala sa ga gele afura ke kishiruma ba bina fo e ka o sababu kama ya deme amalla batula o dama te wajitina bi ma'asihi ka tigidde me fina ka goro ma je amma sosolla musuda bi misali ala gele abo yana kan gele yan kama kun sa ga ba ya rafire wari ni kama me ya do gele abi karsa kan ise war me yo boko dama o tuma kun na ya rafire ni minga war kama da wari ni do anoche bina fo ya deme ka mabo amma sosolila o dama te qado hawaijihi ka tigidde me fina ka kan mako dilai déplacement bola fumoro bola ma nyogo naw wa ko sisa wa huwa sirru quwwati al-mujtama'at ko nyogon deme ni duwe
ko a du bonyana ko fanga b'a la k'a bɛ ka taa ɲɛfɛ k'i ka gindo ɲininkali kɛ ko gindo kelen de don ɲɔgɔn dɛmɛ walima n'i ye jamana o jamana ye walima n'i ye société o société ye ko fanga b'u la o b'i ka taa ɲɛfɛ don ni don o b'i ka taa ɲɛfɛ san ni san k'i ka ɲininkali kɛ gindo min b'u bolo n'o de bɛ k'u to o taa ɲɛfɛ ko i b'a sɛgɛsɛgɛ i ka sɛgɛsɛgɛli tɛ taa foyi yira i la u ka gindo ko ye ɲɔgɔn dɛmɛ de tuma maaya mako b'a la an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka bɔ hali maaya yɛrɛ kɔnɔ kuma dɔw la n'i bɛ document ni fɛnw lajɛ i b'a ye baganw b'u bolo don ɲɔgɔn fɛ ka ɲɔgɔn bɔ ɲɔgɔn ka gɛlɛya kɔnɔ n'i ko ɲɔgɔn dɛmɛ ye mun ye kuma surunya la nin ye walawalali fitinin ye o tɛmɛnen kɔfɛ wara an ka dalilu bɛɛ tayɔrɔ ye silamɛya kɔnɔna la kuranɛ hadisa dɔnnikɛlabaw ye kuma minnu fɔ an bɛ se ka silamɛya ka kumakan dama dama jumɛn sɔrɔ ɲɔgɔn dɛmɛ kan alhamdulillah sabu kanu ɲininkali fana diyara n ye kosɛbɛ komi i y'a fɔ cogoya min na n'a ma ɲɛ ko k'a fɔ mɔgɔya sinsinnen de ɲɔgɔn dɛmɛ kan silamɛya fana nana mɔgɔya dilanni de kama an ka kisi an ka tanga an ka balo lafiya kɔnɔ ɲumankɛla k'a ka sara ta lahara bon o la ala ye fɛn caman fɔ ɲɔgɔn dɛmɛ kan ala fana ye fɛn caman fɔ misaliya la n'i ye suratul maida ta k'a lajɛ aya 2nan ala b'a fɔ an ye ko wa ta'awanu ala albirri wattaqwa wala ta'awanu ala al-ithmi wal udwan واتقوا الله إن الله شديد العقاب على كل أي يوم دم سيدني يسيك فانتاي أي يوم دم فرادني بنيسيك وانا بعطوي أي يوم دم حكم لنا ما يربي ما منا وديا أكون يقول حكم لنا ما كعبد وبنا كعبد كشوفنا ثم على كل أي يوم دم يا بولو بيوم شيء أكنا يوم تو يوم جوارا وبولو وتعاونوا على البر وما بيوم دم يكشفون أياك دعاء باروكا ولينوكا سيجي تقولين دولا بلما تقولين دولا sigiɲɔgɔn dɛmɛni b'o la ni karisa bɛ baara yɔrɔ kelen na gɛlɛya b'a kan nin na n'an seko in k'a ye b'o la wa taqwa a ye ɲɔgɔn dɛmɛ ala ɲɛ siranɲɛ fɛnɛ kan tuma dɛmɛ n'a ma ɲɛ k'a b'i kɛ sariya la ala mako bɛ nin fɛn belebele fila de la k'a kɛ dugaya baara kan ka kɛ ala ɲɛ siranɲɛ fɛnɛ kan mɛ n'a bɔra o kɔnɔ a bɛ kɛ ɲɔgɔn janfa ye ani ɲɔgɔn coro o de la ala y'a kɔfila o yɔrɔ fɛnɛ na a ko wala ta'awanu ala al-ithmi wal udwan nka aw kana sɔn ka ɲɔgɔn dɛmɛ jurumunkow kan i yɛrɛ y'a dɔn fɛn min ye ala ko ta ye i ye mɔgɔ dɔ a bɛ fɛ k'o kɛ fɛn o fɛn bɛ se k'a dɛmɛ o la ka n'i sen don o la ka n'i da don o la wal udwan a kana ɲɔgɔn dɛmɛ juguya fɛnɛ kan i y'a ye dɔ n'a balima bilala ɲɔgɔn na balimaya bɛna tiɲɛ kana sɔn fiyewu ka dɔ dɛmɛ walasa balimaya in tɔ ka tiɲɛ kana sɔn fiyewu k'o tigi dɛmɛ walasa sinji tɔ ka tiɲɛ kana sɔn k'o tigi dɛmɛ fiyewu furu ka tiɲɛ walima teriya ka tiɲɛ o tuma toujours na ala ko k'an ka dɛmɛ kɛ walima ni silamɛya ko an ka dɛmɛ kɛ a mako b'a la sira ɲumanw fɛ min bɛ se k'an ni ɲɔgɔn cɛ dilan ka adamadenya lataa ɲɛfɛ bon ala k'o la sa ka tugu a la wattaqulaha dɛmɛ in kɛtɔ fɛnɛ a ye sira ala ɲɛ a kɛtɔ o kuma in kɔrɔ ka bon kosɛbɛ kana wari bɔ k'a di dɔ ma ka sɔrɔ fɛn wɛrɛ bɛ e kɔnɔ o waati min t'i ka ala ye tɔgɔ ɲinini walima bonya ɲinini walima mɔgɔw k'a fɔ walima fɛn wɛrɛ fɛn min tɛ ala yɛrɛ kɔni ye kana sɔn i ka dɛmɛ kɛ waati o ka ye e kɔnɔ o de la ala ko wattaqulaha kɛ waati a ye sira ala ɲɛ wattaqulaha fɔ waati a ye sira ala ɲɛ wattaqulaha a di waati a ye sira ala ɲɛ wattaqulaha bila i kɔnɔ fɛnɛ se bi e ye bi ka tɛmɛ nin kan sira ala ɲɛ dɛ se min bi ala de ye se in d'i ma ala ye masaya bɔ fan ka ca bi fantan o de bɛ kɛ sini waritigi kana ɲinɛ fɛnɛ sini waritigi bi waritigi o bɛ se ka kɛ sini fantan ye dɛ o kuma sira ala ɲɛ donc ko inna allaha shadidul iqab k'a dɔn ala ye masa ye masa min n'a ka ɲangatan n'a ko a b'i minɛ a ka jugu kosɛbɛ kuma bɛɛ n'a kɔrɔ don dɔ bɛ yen i b'a sɔrɔ a n'a balima ni ɲɔgɔn cɛ ale ka wari ti di a balima ma i b'a sɔrɔ dalilu foyi t'a bolo n balima fugari don a tɛ sɔn baara ma o y'a sɔrɔ o y'ale ka prévu dɔrɔn ye ka sɔrɔ n'ala y'a d'i ma kaban a kan ka di mɔgɔ ma a dɔw ma i k'i dabɔ a tɔ la o dalilu minnu b'e bolo sa n'olu bɛ k'i ban ma wali ɲuman kɛli ma ka sɔrɔ a kan ka kɛ tuma ala bɛ ka kuma sɛmɛ e de la ko siran dɛ n'i ba ka wali ɲuman kɛ n'i ye n kɔfilɛ i la ni ala m'a minɛ cogo ka jugu kosɛbɛ tuma nin ye
ala ka kuranɛ aya ye ala ye min fɔ ɲɔgɔn dɛmɛ kun kan ka se hadisaw fɛnɛ ma minnu ni kira y'u fɔ kisi nama b'a ma misala ni y'an ka hadisa kitabuba dɔ bɛ yen ko sahihu muslim n'i y'o dayɛlɛ kira fɛnɛ kumana ye kosɛbɛ k'a fɔ k'a walawala f'i sigilen yɛrɛ bi lafiya kira ko man nafasa an mu'minin kurbatan min kurabi dunya nafasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yawmil qiyamah. Allahu akbar. Ni maa min sɔnna ka gɛlɛya dɔ ta ka bɔ mu'minin dɔ kan diɲɛ gɛlɛyaw cɛ la i y'a dɔn juru bi karisa la i y'a sara k'a bɔ a kana walima karisa ka baara tiɲɛna i ye baara dɔ ɲini ka d'a ma walima karisa ka butiki jenina i ye butiki dɔ jɔ k'a d'a ma walima ka mobili dɔ san k'a d'a ma a ka transporteri kɛ n'o ye i ye gɛlɛya dɔ ta ka bɔ i silamɛɲɔgɔn dɔ kan nin diɲɛ in kɔnɔ yan kira ko maa o maa y'o kɛ nafasallahu anhu kurbatan min kurabi yawmil qiyamah an bɛ siran ne bɛ lahara jɔ dɔ min ye ko ala t'i gansan bila fiyewu ala bɛ lahara gɛlɛyaw fana ta ka bɔ e kan i ka yan gɛlɛya ta kama ka bɔ i balima kan i sigiɲɔgɔn kan i teri kan i dɔnbaga kan kira ko kɔfɛ sa wa man yassara ala mu'sirin yassara Allahu alayhi fi dunya wal akhirah ko ni maa min ye nɔgɔya ta ka gɛlɛyabaatɔ dɔ fɛn sɛgɛrɛ bana bi dɔ la a kan ka furakɛ wari hakɛ min na a wari t'a kun a ordonnance sɔngɔ t'a kun i bɔr'o kalama i ye wari d'a ma min bɛ se k'a furakɛ k'a ka bana bɔ a kan o y'i kɛlen ka nɔgɔya ta ka gɛlɛyabaatɔ sɛgɛrɛ dɔ bɛ a bɛ fɛ ka furu kɛ furu nafolo t'a kun a dun mako b'a la ka furu kɛ si sera i sɔnna ka wari dɔ ta k'a d'a ma min bɛ se k'a muso furu a ye i ye gɛlɛya ta ka bɔ gɛlɛyabagatɔ kan walima yɛrɛ dɔ bɛ a den banalen don den b'a bolo bana yɛrɛ fura ye min ye o dɔnnen don mɛ a wari t'a kun kama a bɛ ka fura misɛnmisɛnninw ɲini ka kɛ den na i bɔra kalama i y'a ko ɲɛɲini fura yɛrɛ ye min ye k'a dɛmɛ k'o d'a ma o wari d'a ma i ye gɛlɛya ta ka bɔ gɛlɛyabagatɔ kan o kira ko ni maa min ye nin sugu kɛ sisan ko yassarallahu alayhi ala bɛ nɔgɔya kɛ e yɛrɛ fɛnɛ ma fi duniya nin diɲɛ in kɔnɔ yan wal akhirati ani hali lahara o tuma nin fɛn minnu n'a bɛ fɔ diɲɛ na yan i b'a ye n'i y'a kɛ wa hali lahara fɛnɛ i b'a ye ɲuman ti tiɲɛ fiyewu ɲuman jaabi mɔgɔ b'a ye yan i b'a ye yen fɛnɛ mɛ kuma dɔw la i ti bɔ a kalama mɛ ka sɔrɔ i ka ɲuman de ye fɛn dɔ s'i ma walima i ti bɔ a kalama mɛ ka sɔrɔ i ka ɲuman de y'i kisi tɔɔrɔ dɔ ma waati ka surun o misaliyaw ka ca kosɛbɛ misaliya sisan ne tun bɛ ka livre dɔ réviser anglais livre de don a titre ye ko A Clever Boy un garçon intelligent livre titre y'o de sisan kamalennin denmisɛnnin fitinin de don bɔtɔ de don kalanyɔrɔ la n'u bɔra kalanyɔrɔ la ka na bisi de b'u ta ka taga n'u ye bon olu jɔlen u bɛ ka bisi makɔnɔ ale ye cɛkɔrɔba dɔ ye cɛkɔrɔba in bɛ ka sira tigɛ quoi bon a bɔra tɔw cɛla ka boli ka sira tigɛ ka taa cɛkɔrɔba tigɛ minɛ k'i sɛnsɛn n'a ye dɔɔni dɔɔni cɛkɔrɔba in fana ɲɛfiyen de don donc ale bɛ sira tigɛ dɔɔni dɔɔni a b'a tigɛ kɛ ka mobilitigiw ye a bɛ sira tigɛ dɔɔni dɔɔni ni cɛkɔrɔba ye bon ale b'o la bisi nana jɔ ale tɔɲɔgɔn minnu jɔlen don bɛɛ sinna ka boli ka don bisi kɔnɔ u ko bɛɛ donna o ye da lajɛ o y'a ye mɔgɔ ti da la parce que ale bɛ fo côté dɔ la donc ko bɛɛ donna bisi sinna ka donc ale yɛrɛ min bɛ bisi tatɔ la mais a ma sɔn ka cɛkɔrɔba bila a y'i débrouiller ka cɛkɔrɔba kɛ ka sira tigɛ ka sɔrɔ k'a jɔ sa n'Ala bɛna min kɛ bon a mɛnna a ti ka mobili ko ɲɛ sɔrɔ a ye sira ta sen na ka taa bon kabako ye min ye ale taatɔ de sa ale min b'a la olu ka bisi a binnen don a kɛrɛ kan u bɛ ka mɔgɔw sama ka bɔ a kɔnɔ jɔkilen dɔw salen don dɔw sen karilen don dɔw bolo karilen don bon a tɛmɛna ta a taara so a ba ko a ma ko ci fɔra ale ye k'u ka mobili binna ni ekɔlidenw ye a ko awɔ k'ale yɛrɛ y'u ye ba ko ko e bɔra cogo di i sen ma kari bolo ma kari joli foyi t'i la bon a ko sisan ko ale kun tɛ bisi kɔnɔ ba ko don o don e na bisi kɔnɔ mun de kama bi e kun t'a kɔnɔ a sɔrɔla ka don ko cogoya la sisan k'a ɲɛfɔ ba ye ba ko ko karamɔgɔw bɛ min fɔ dɛ ko ɲumanya bɛ don maa ni balawu ni masibaw cɛ ko e ta in y'o dɔ de i ma wari di cɛkɔrɔba ma i ma sanu d'a ma mɛ n'a bolo minɛ dama ka sira tigɛ ala y'i kisi senkari bolokari kunkolo ci ma o sababu la donc n fɛ k'a f'i ye ɲuman n'i b'a kɛ a b'i ye yan wa a b'i ye yen fɛnɛ nka kira ko ni maa min ye nɔgɔya ta
ka gɛlɛya baatɔ sɛgɛrɛ wala yɛrɛ bɛ nɔgɔya ta k'e sɛgɛrɛ diɲɛ na ani lahara o dama tɛ kira ko wa man satara musliman satarahu Allahu fi dunya wal akhirah ni maa min ye silamɛ dɔ sutura silamɛ dama tɛ dɛ maa min i mɔgɔ ɲɔgɔn sutura i y'a ye lebu dɔ b'a la e y'a ye i bɛ se k'a fɔ diɲɛ ye hali a tigi yɛrɛ tɛ se k'a sɔsɔ i y'i da de a kan walima a ye ko dɔ kɛ ko min man ɲi a kan ka minɛ o nɔfɛ i y'a wele gindo la k'a bilasira a dilan nin dilancogo la n'o kɛra baasi t'i sɔrɔ i y'a sutura i ma sɔn ka bɔ n'a ye i y'o kɛ i n'a ni ɲɔgɔn cɛ gindo la kira ko ni mɔgɔ min y'o kɛ ko ala bi e yɛrɛ sutura diɲɛ na yan a b'i sutura hali lahara fɛ ɲamala mɔgɔ sutura fila a bɛ tɛmɛ mɔgɔ lebu a bɛ mɔgɔ lebu caman sutura ka sɔrɔ i yɛrɛ t'a kalama mais n'i ko i ti fara mɔgɔw t'a la o b'a sɔrɔ dɔ bɛ e yɛrɛ la i ɲinɛnen don o kɔ u bɛ da kɛnɛ ma e ɲɛna siga foyi t'a la donc kira ko sisan kuma laban na ko min ka bon ka tɛmɛ nin bɛɛ kan dɛ wallahu fi awni al-abdi ma kana al-abdu fi awni akhihi ko ala yɛrɛ de baara bɛnnen don jɔn dɛmɛni ma ala bɛ jɔn dɛmɛni de la ma kana al-abdu wal masdariyatu dharfiyya ko tant que e jɔn e ka baara bɛnnen don fi awni akhihi bi balimakɛ dɛmɛni na karisa ka kungo bɛ bi dɛ an t'a lajɛ an ka nin k'a ye karisa fana ka kungo bɛ bi dɛ an t'a lajɛ an ka nin k'a ye bon ne yɛrɛ kun ye malibɔrɔ 5 di karisa ma kalo tɛmɛna mais a ka denbaya ka ca sisan m'a sɔrɔ banna est-ce que i bɛ taa dɔ wɛrɛ fara a kan tant que i bɛ ka ala ka jɔnw dɛmɛ ka taa k'i k'a bila i kɔnɔ ala yɛrɛ de fana bɛ k'e dɛmɛ ka taa bon ala bɛ ka mɔgɔ min dɛmɛ o bɛ se ka dɛsɛ wa o tɛ dɛsɛ o bɛ se ka lebu o tɛ dɛsɛ cogo foyi t'u la inshallah hakili ni misaliya ba fila in kira ka ni hadisa ba in ka fara kuranɛ aya min n'o fɔra dalilu ko la ani silamɛya ka laɲini na ɲɔgɔn dɛmɛ kan ni yɛrɛ ye wasakɛ waati min a cogoya kama bi an bɛ waati min na docteur Abubakar Sidibe an b'a dɔn jamana in bɛ lahalaya min na diɲɛ yɛrɛ de ka jamana in yɛrɛ dɔrɔn tɛ diɲɛ yɛrɛ de ka gɛlɛn kabini lawale hali diɲɛ ka di waati maa kelen tɛ se ka foyi k'i yɛrɛ fɛn mana k'i bolo cogo o cogo maa kelen tɛ se ka foyi kɛ surtout n'an bɛ gɛlɛya waati la gɛlɛya waati an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan an yɛrɛ dama ɲɔgɔn dɛmɛ bɛ se ka nɔgɔya da jumɛn k'an ye an bɛ se ka mun de kɛ ka ɲɔgɔn dɛmɛ walasa gɛlɛya in bɛ se ka nɔgɔya an bɛɛ bolo cogo min na alhamdulillah sa kanu o ɲininkali fana ɲɛna kosɛbɛ i yɛrɛ y'a fɔ cogo min diɲɛ ka kalan bi nka ni fiɲɛ wulila bɛɛ bolo bi i kunna don na an ni mali de kɔnɔ an bɛ jɔrɔ o de la fɔlɔ ka kuma tɔw ɲɛ an bɛ dugawu kɛ ala ka nɔgɔya kɛ fan bɛɛ fɛ mali bi niveau min na i komi bi ni fɛn min mako bɛ yen o de kan ka kɛ o bamanankan kɔrɔ ye minɔgɔ bɛ mɔgɔ min na n'i ye tigɛ dɔw ma k'a k'a ɲimi i nana dɔ fara ka minɔgɔ kan donc minɔgɔbaatɔ mako bɛ ji de la banabagatɔ mako bɛ fura la o gɛlɛya bɛ yen waati min nɔgɔya sira ye fɛn minnu ye mako bɛ olu fana na o don bon bi bi in na n'a sɔrɔ dɛmɛ kun ka ɲi mali kɔnɔ ka kɔrɔ c'est à dire dɛmɛ kelen n'a sɔrɔ i tun bɛ baraji 10 sɔrɔ a la ka kɔrɔ bi dɛmɛ ye baraji ba caman de ye da tɛ se ka fɔ ka sababu kɛ waati cogoya ye insécurité bɛ yen sɛnɛ tɛ ka se ka kɛ yɔrɔ dɔw la o y'a dama gɛlɛya ye sugu jeniw kɛra mali fan caman fɛ o y'a dama gɛlɛya ye bon ni jamana b'o cogoya la sariya bɛ silamɛw wele waati bɛɛ ka sigida mɔgɔw wele waati bɛɛ ka na ɲɔgɔn dɛmɛ de ma tamama nɔgɔ ba kelen man ca bamananw ka kuma de don minɛminɛ bira a sen kari la sama bira a sen kari la bɛɛ fanga de y'i sen kari bɛɛ ka boli fana i ka biribiri e ka dɔrɔmɛ 20 min n'i jɔlen don o la n'i y'o bɔ k'o di dɔ ma o ye dɔ ka ba 20 de ye mɔgɔba ɲatigi ye i ka dɔrɔmɛ 5 min n'i jɔlen don o la n'i y'o bɔ k'o di dɔ ma o ye dɔ ka ba 5 de ye o la bɛɛ n'i ka dɛmɛ fana sira don jamana ka gɛlɛn bi u y'a mɛn ko karisa ka butiki jenina karisa bɔ komi baara t'i bolo sisan moto dɔ t'i nin i t'i boli i ka to ka ayiwa telimani i ka to ka dayirimɛ ɲini nin na walima taxi dɔ filɛ nin i t'i boli i ka to k'i dayirimɛ ɲini nin na n y'a d'i ma fu walima tiɲɛna komi waati ka gɛlɛn i yɛrɛ ma i b'a sara n ye dɔɔni dɔɔni o ye ka dɛmɛ sira dɔn jamana ka gɛlɛn bi ayiwa mɔgɔ 5 bɛ ne bolo baara la i jɔ n ka mɔgɔ 5 wɛrɛ ɲini ka fara a kan minnu bɛ yen ni denbayatigiw don n'u tɛ baara la o ye ka dɛmɛ sira dɔ ye jamana ka gɛlɛn bi ne ka so bɛ location na ne ka so sara kalo la 10,000 kun don n bɛna
duruduru bɔ a la jamana ka gɛlɛn walima a bɔ patron ne yɛrɛ b'e bolo baara la i bɛ ne sara cogo min na ka kɔrɔ ne b'a dɔn nin 5 tɛ tɛmɛ fiyewu ni ma n ka sara di yan mais ne y'a jateminɛ kalo 3 laban in na ni 10 bɛ se kuma dɔ la ka sɔrɔ i ma sara di ne yɛrɛ ka remarque la n y'a dɔn gɛlɛya de don i tɛ nin hakɛ in bɔ a la i k'a kɛ nin hakɛ in ye e yɛrɛ min bɛ yen ni e ye baaraden i bɛ se k'o fɔ i ka patron ma tuma jamana ka gɛlɛn bɛɛ n'i ka dɛmɛ sira don i yɛrɛ y'a dɔn min ka kan ni min ye don min i k'o di o ma o de la an ka kira ko kisi nɛɛma b'a ma a ko ahabbu nasi ila Allahi anfa'uhum wa ahabbu al-a'mali ila Allahi sururun tudkhiluhum ala muslimin ko mɔgɔw la mɔgɔ min ka di Ala ye ka tɛmɛ bɛɛ kan ko de mɔgɔ min ka nafa bɛ se mɔgɔw ma ka tɛmɛ bɛɛ kan Ala dama dɔ an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ sigida la hali ni waritigi miliyari kelen de bɛ yen min ta bɛ di mɔgɔw ma o natɔ de a bɛ dɔ ko mɔgɔ natɔ wa n'o de sara fana o su bi ka si mais minnu ta tɛ sɔrɔ mɔgɔ mago t'o la donc min bɛ yen n'a ka nafa bɛ se mɔgɔw ma o de ka di Ala ye wa o de ka di an ye fana bon kira ko baaraw fana na belebele k'o de y'i ka nisɔndiya don i silamɛ ɲɔgɔn i mɔgɔ ɲɔgɔn dɔ dusukun na o sira fana ka ca bon mɔgɔ dɔw fana bɛ yen olu b'u ka ɲumanya bila ko fo karisa ka n'a fɔ n ye de a ka n'a kun siɲɛ n'i ka ɲumanya miiri ser'o ma dɔrɔn hɛrɛ t'i nɔfɛ donc gɛlɛya bɛ karisa kan mɔgɔ b'o dɔn kuma dɔw la ka sɔrɔ a m'a da waga k'a f'i ye u bɛ dɔ taamasiyɛn na u bɛ dɔ kow kɛcogo misaliya surumani na sisan an karamɔgɔ Seyidu Sherifu Usumani Madana Haidara an ka général min tora kɛlɛ la sisan Sadio Kamara Ala ka hinɛ la n'an ka Seyidu su bɛɛ lajɛlen Bani ye karamɔgɔ sɔrɔ Sénégal de mais a ye tasibila kɛ général ye ka tila ka dugawu k'a ye wajuli kɛnɛ kan mais hali sisan a ka denbaya bɛ ka foli bila Sherifu Usumani Madana Haidara la o bonya min kɛra o ye Mali bɛɛ fa bolofa bɛ olu ta kan olu minnu ye a ka denbaya ye mais n ka kuma t'o yɛrɛ nɔfɛ karamɔgɔ nalen Mali la sisan le 1er juin min tɛmɛna sisan karamɔgɔ yɛrɛ de wulila ka taa se a ka so a ka denbaya la ka taa ɲɛ da a balima minnu ni a mansa minnu na furumuso n'a den tɔ minnu bɛ yen ka taa ɲɛ da u kan bon o ɲɛdanga ye nisɔndiya min don u la u k'olu ma dan sɔrɔ o de la bon i k'o dama tɛ karamɔgɔ ko jamana ka gɛlɛn bi mais ne seko ye 1 million ye k'o d'aw ma a k'o fara u bolo da la o la n bɛ fɛ k'a f'i ye gɛlɛya bi karisa fɛ yen bi a bɛɛ sirilen tɛ diyagoya ko fɔ a k'a da waga k'a fɛ yen ou bien k'e wele téléphone na dɔw fana ka dɛmɛ min siri o de la a ka kɔɲɔ kɛra a ma fɛn fɔ ye ne ka taama tɛ taa walima ko a n'a muso bilalen ɲɔgɔn na furu in yɛrɛ kɛra u ma sara na ni dati don a la n'o idée jiginna i kɔnɔ dɔrɔn hɛrɛ t'i nɔfɛ o b'a yira a min m'a fɔ e ye a ka fisa ni e yɛrɛ ye e de kan ka wuli k'a dɛmɛ k'a yira a la n'a hakili ma nin faamu e hakili y'a faamu n'a sɔrɔ a hakili ka dɔgɔ e hakili ka bon i ka dɛmɛ ye min ye k'o d'a ma kunkolo hali n'a m'a f'i ye i ka seko ye min ye ka a ka sinji n'a ka balimaya n'a ka furu dilan k'o kɛ hali n'a ma fɛn f'i ye an b'an fɛ k'a f'i ye an bɛ don min na i ko bi Mali kɔnɔ an mako bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ na kosɛbɛ a sira bɛɛ fɛ an b'a ɲini setigiw fɛ u k'u kɔfilɛ mɔgɔw la minnu bɛ yen n'u ka se b'olu ta inchallah hakila laɲini tun ye min ye walanda kɔnɔna la laɲini sɔrɔla wa hakila faamuya fana sɔrɔla la an filɛbagaw ni an lamɛnbagaw fɛ waati ni a cogoya kama dakunya 2 dakunya laban ani folikan ani dugawu don an ka baro kuncɛ wari waati sera a y'an kɔrɔ yɛrɛ awɔ alhamdulillah Usain Kan aw ka yɔrɔ ninnu ka sɔrɔ kosɛbɛ nka a bɛ ɲɛ an bɛ an lamɛnbagaw fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ka aw yɛrɛ fo aw minnu ye télé baarakɛlaw ye aw ka timinandiya ni aw ka boliboliw la télétigi yɛrɛ Seyidu Sherifu Usumani Madana Haidara k'a fo yan a n'a ka denbaya bɛɛ ka dugawu kɛ Ala ka sini kɛnɛya d'u ma Ala k'an yɛrɛ senw sabati lamɛnbaga bɛɛ fo yɔrɔ surunamɔgɔ ani yɔrɔ janamɔgɔ min fɔra Ala k'a faamuko ɲuman d'a ma Ala ka waati ɲuman wɛrɛ yira an na yira an na somɔgɔw kama salli ala rasuli assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ɲɔgɔn dɛmɛ ye hadamadenya taala ye wala ɲɔgɔn dɛmɛ ye danfɛnw yɛrɛ taala ne hadamadenya dɔrɔn tɛ Ala ye fɛn fɛn dan a si tɛ taa ɲɔgɔn dɛmɛ kɔ hayi baganw minnu ni Ala ma hakili di u ma ni maa min bɛ u suit kosɛbɛ k'u ka jaw i b'a ye k'u yɛrɛ dama bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ ni gɛlɛya bɛ dɔ kan ni degun bɛ dɔ kan dɔ bɛ dɔ dɛmɛ o la o misaliyaw ka ca kosɛbɛ o kɔrɔ ko ɲɔgɔn dɛmɛ ko danfɛn ɲɛnamaya yɛrɛ
tita ɲɔgɔn dɛmɛ ko kuma la surunya la an karamɔgɔ da sera o de ma gɛrɛgɛrɛna silamɛya ye min fɔ a la kuranɛ ni hadisa ye min fɔ a la ani bi an bɛ waati min na ɲɔgɔn dɛmɛ yɛrɛ bɛ se ka nafa min na se an ma walasa degun ninnu ka se ka degun ninnu ta ka bɔ an kan an karamɔgɔ da sera o ma a ye misaliya ɲumanw caman di an ma misaliya minnu ni maa bɛ se ka walanda sɔrɔ olu la kosɛbɛ an karamɔgɔ a docteur Abubakar Sidibe an ko wuduhul islami sarahatan n'o ye jamiyatu ansar din islami ka wajulikɛlaw ka tɔn min bɛ o maa dɔ don ale tun bɛ an bolo bi an bɛ a fo ka wari ɲuman dɔn ala ka sini kɛnɛya ni labanko ɲuman di an bɛ funanŋɛnya kɔnɔna la ala ka maakɔrɔba si di dɔnni min bɛ ala ka caman fara a kan min fana bɛ yen nɔ ala ka barika don a la ka kɛ silamɛya ani hadamadenya nafala ye ala ko k'an kɛra nin ye a sɔmɔ fɔ an bɛ fo k'i wari ɲuman dɔn an ka wele jaabi la ani warada nafuma in dili la an ma parce que k'aw yɛrɛ fana fo k'aw wale ɲuman dɔn n'i y'a mɛn diinɛ baro aw de don aw minnu tɛ sɛgɛn aw tɛ ɲinɛ waati si la ni jamukan in tɛ fɔ aw kɔ jamana in kɔnɔ ani jamana in kɔ kan an bɛ Alahu Taala deli an ni aw ye ala ka sigida nataw yira an ni aw bɛɛ lajɛlen na wa akhiru da'awana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.